Ni Maliens ka laɲini Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw fɛ o kɛla kɔnɔnɔfiriko bale ivoirien caman. Yomi Kofi Kwame ale mi ye FPI ka ɲɛmaa dɔ ye Yamoussoukro mi ye Côte d'Ivoire cɛmancɛ dugu dɔ ye. Cette exigence des waliya ni Mali ɲɛmɔgɔw bolo o y'an fari faga kosɛbɛ sabula a bɛ mɔgɔ hakili lajigi dagajala fanga la. An fɛ farafinna yan n'i bɛ fɛ ka den bugɔ ko den o bolila ka taa kalifa maa wɛrɛ ma ayiwa i tɛ maga o den na tuguni. Nga wagati ma tɛmɛ an b'a ɲini u fɛ surasi maa 49 ninnu u k'o labila. Soldats. Ka ta Côte d'Ivoire surasiw minana Mali la jɛnkuru caman ni bilala senna Côte d'Ivoire walasa ka wulikajɔw kɛ ka surasi nugu labila. O mi jɛnkuru tagalo yɛrɛ la jɛnkuruba kerenna min bɛ wele la ko Nasi o ka kuma lasebaga ye Awasa Abdul. Karafa ye fɛnba dɔ le ye Ala yɛrɛ fɛ. Alors mɔgɔ n'a karafa i ma est-ce que i bɛ se k'i bolo bɔ a tigi kan ko taa o bɛ min k'i la o bɛɛ b'a k'i la wa? An bɛ min yela sisan a kɛla komi Asimi yɛrɛ bɛ chantage le kɛla. Fɔlɔfɔlɔ i ko mesere ninnu an n'a ye mesere ko tɛ mais en réalité ko gɛrɛ le bɛ yen n'i ka ivoirien famille dɔ ta famille dɔ tɛ min mari den t'a kɔnɔ o tɛ yen donc an n'u ko nasu an bɛ min na an bɛ yɛrɛla dugu bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko an ka na to ko nin ko sɔn sutura bɛ bila an ni Maliens cɛ Côte d'Ivoire yan. Dunguya Sumayila ka fɔ la olu mi ka baara ye ka wulikajɔw kɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya ka dunyalatigɛ la cogoya min na min bɛ wele la ko société civile. A b'a yira la ko Maliens ka kuma fɔ wagati ma bɛn sabu k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko y'o ka politique mɔgɔw lataga Mali la minnu nan'u yɛrɛ kalifa Côte d'Ivoire ma o tun kan ka kɛ kuma ne ye ka kɔn surasi 49 yɛrɛ minani ɲɛ. Al'o m'o kɛ olu k'a to fɔlɔni an ka soldat minɛn'o bolo ka sɔrɔ k'a fɔ sisan k'o ye al'u ya mɔgɔ minnu bɛ exilé la ko k'olu di o ko fila tɛ kelen ye donc ko n'o ko fila la ɲɔgɔn ma an bɛ min ɲini an fɛ o ye ji kɛ o minfɛnw kɔnɔ k'a lasuma pour ne pas que kɛlɛ y'u la ni ɲɔgɔn cɛ o ye jija ka an ka soldat ninnu bila et puis sisan o kɔfɛ n'o bɛ négociation min kɛ o kɔfɛ o b'o négociation kɛ pour que o ya exilé minnu bɛ o bɛ se k'olu d'o ma cogo min na donc o kana ko fila associé quoi donc an bɛ min fara ka gɛlɛya o de b'o yɔrɔ ye. An bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se ka Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ka miiriya ta lɔn ni nin kuma ye nka an bɛ lɔgɔku min na ɲɔgɔn ye ba bɛna kɛ nin kuma kan Côte d'Ivoire. Aïcha Diarra, Abidjan, VOA Afrique Bamara tɔgɔ la.